Allahu akbar. Ala kana maa si gɛnfɛn kun i la. Walahi Ala kana maa to gɛnfɛn fana bolo. An tɛ nin ya. Ɛ ɛ aa aa jɔn ye sabali aa e la fa y'i la wa ba y'i kun e la fɔlɔ a ta ma dabɔ jɔn ye sabali la fɔlɔ i da bɔra kɛlɛ la han n k'o f'i ye a tɛ dɔwɛrɛ lɔ sɛpulu kɔ yan fewu jɔn ye sabali la quel sabali ye dɔ han ne b'i bɔ hali ti halala du sɔrɔ Bamakɔ yan fewu i b'i sigi ka luwanse la fewu k'a fili et puis ne muso ye ka kuma min fɔ e tolo y'a la sunkuru ye ka min fɔ e y'i jɔ ko ne ye sabali ne ye sabali quel sabali encore mɔrɔrɔ ka dɔ fila min o kɔ han ɛɛ sunkuru ɛ fɛrɛkɛ i ye na i ye na n ta ka bɔ yan a ye waji bɔ han a ye nɔgɔlen fiyewu. N burankɛ n burankɛ tɛ yen n bɛ yan kɛ. Hakɛ to yan. N buramuso a kɛra cogo di. Ne ko balahu ko min bɛ e ka du in kɔnɔ yan bi kori i b'a kalama kɔni. Ne fɛ yan a n t'o kalama a kɛra cogo di mun balahu ko kɛra. Kiribiti de filɛ nin ye ka soli ka filen de fa nɔnɔ kɛnɛ ni nasi la dɛ a bi k'a seri du kɔnɔna in fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ wa n'a ka baara jugu. Ɛ nɔnɔ kɛnɛ ɲɛci banna fo ka se kiribiti k'o seri du kɔnɔ nɔnɔ kɛnɛ ɲɛci ka ca o ma dɛ an k'o ye dumuni ye. N burankɛ bi ta in tɛ tulonkɛ ye koyi wa i b'a dɔn a ye min fana fɔ ne ma wa kiribiti de y'i kale masa min ye ala ye k'ale bɛ ne bon ko ka kojugu yira ne na fo ka taa ne lase ko jitumukaw fɛ yen nɔ k'u ka ne don u ka boliba kɔnɔ k'a bɛ ne bon. A fɔ kiribiti k'a ka bolo kabakuru mara sa k'a fili don ma se a yɛrɛ bɛ min. A tun bɛ du kɔnɔna na yan nɔ kɔsannin na ne kɔni t'a dɔn a taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n burankɛ n bɛ min f'i ye kiribiti ko min filɛ nin ye a fɛ ka taa ka bolo dan dɛ. A ye ɲɛma a ka wele ka di yan n buramuso e k'a lajɛ n'i y'a ye ko kiribiti ka na sabu kiribiti ta in a bɛ ɲini ka kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan. Ne yɛrɛ ni kun ma siran kiribiti ɲɛ sa wa. Kiribiti wele ka di yan. Kiribiti ɛ kiribiti tɛ yen dɛ kiribiti. Ɛ kiribiti. Wo a ko mun kɛlen. E ye fali wɛrɛ de ye ni wo i tɛ manamana ko kun bɔ an kan kiribiti kiribiti kiribiti. Ne y'i kɛrɛfɛ yan. Kiribiti k'a kɛra cogo di mun ye e ni ne buramuso se ɲɔgɔn ma. E ma ɲininka la i buramuso ma ɲininka la. Ni ne ye yɛrɛ ɲininka o ye kojugu ye. Mais ale de m'a fɔ i ka fɔ a ɲɛna. Ne ko ten ko ni ne ye e fana ɲininka o ye kojugu ye wa. Kiribiti kiribiti. Ɛɛ ko di. Kiribiti sabali. Ne ye ɲininka de n ko mun de tɛmɛna e ni ne buramuso cɛ kiribiti. N burankɛ dɛ a tɛ se k'a ɲɛfɔ koyi mɔgɔ ɲɛnama tɛ koyi i ɲɛ bɛ kiribiti min na a ɲɔgɔn mɔgɔ lankolon tɛ du in kɔnɔ yan ni ala de cɛ wa n'i y'a ye a ka kojugu la n'i ko k'i bɛna a ladi tuma min na o tuma de bɛ kɛ ni a ka ɲaga ɲagaw wulitɔ ye. Sabali kiribiti sabali. N kɔrɔ kuma fɛ han. E ka sabali. N tɛ tiɲɛ sɔnna fɛ kuma fɛ fiyewu. E ka sabali sa. E la fɔlɔ e bolo bɔn ka fɔlɔ an y'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. E salamu aleykum fɔlɔ. Aleykum salam. Ala y'an bɛɛ kelen ma. Ala kana an tɛ ɲɔgɔn ye fiyewu. I ɲɛ la n'i k'a mɛn ko dunya dunya sabu de tɛ fiyewu sabu ye mun yɔrɔ Ne tɛ se Ala minɛ ka waa fɔ Jitumu ka wa na dɔnni ɲini gɛlɛya kɔnɔ ani tɔɔrɔ kɔnɔ k'a fɔ ko n ye dɔnni kɛ. I b'a muso Ala minɛ ka n to n na baara la, n yɛlɛnna saraka de bɔ la han ka ne ɲɛkɔrɔma tigɛ. Est ce que o tafe tigi nin k'a ɲɛkɔrɔma tigɛ la? K'e tun ka baara la k'e ɲɛkɔrɔma tigɛ. Ne ye ka na sɔnni de kɛ la n na mɔba su min ye dugu jukɔrɔ han, ne ye k'olu de sɔnna yaasa ni n julamu min ye so kɔnɔ yan han, a bɛɛ to a mugu sisi rɔ. Ale sunkurunin de ye Ala minɛ sisan ka n to baara la ka ɲɛkɔrɔma tigɛ ka manamanakan fɔ n ye tuguni. E jugulamɔgɔ, e yɛrɛ jugu yɛrɛ fɔlɔ i yɛrɛ de ye. E y'i yɛrɛ kun jugu ye. Ne ko k'i bɛ jugulamɔgɔw fa, i yɛrɛ bɛ to a la dɛ. Kiribiti, i t'o bɔ a la, i ka dɔ wɛrɛ fɔ, n bɛ k'i lamɛn. Bon, et puis kuma fɛ han, n'i ma kuma i buramuso fɛ et puis i muso fana han han, et puis i bolo min ka so nin kɔnɔ ka kɛ nin na, et puis ne tɛ mɔgɔ lankolon ye han, an na badenya ka kɔrɔ furu ye tɛ fiyewu. Voilà, et puis ni mɔgɔ fila bɛɛ dinɛ an na balimaya la. Ɔ, u ye mun de kɛ? E de ka sin bila, ne ka sin ta, o ma kɛ yan. O kɛra. Han. Kiribiti, e tɛ ka se ka foyi de lakali. N burankɛ. Fiɲɛ y'a faga, tɔ y'a tɔmɔ, sariya. E Kiribiti, ne ko k'i ka ɲɛ de fɔ ne ye. N burankɛ, n'a ti ɲɛ f'i ye, i t'i dɔn k'a yɔrɔ ɲɛ f'i ɲɛna wa? Kiribiti de ko k'ale jugu de bɛ so in kɔnɔ yan, ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ so in kɔnɔ, k'a bɛɛ y'ale jugu de ye, wa k'u tɛ diɲɛ latigɛ ko foyi la so in kɔnɔ n'a ma kɛ ka baara jugu dɔrɔn ta k'ale sɛgɛrɛ. Ɛ, jɔn de bɛ so in kɔnɔ min bɛ Kiribiti k'a fɔ k'i bɛ taa baara jugu ta ka Kiribiti sɛgɛrɛ, i b'a fɔ k'i b'a ɲɛɲini? Kiribiti. C'est toi. Ah, jɔn ye? Ando ay bien, ay bien le contre la so nin kɔnɔ yan. Ay bien ka ne contre fisa so nin kɔnɔ yan. Ay bien. I le jeli ay bien ka ne contre fisa so nin E kɔnɔ ka yan. sabali ba de. An ma mɔgɔ Ayi, bɛɛ ɲɛnama ɔ contre-viser so in Eh, Ala. kuma tɛ ka taa se mɔgɔ lankolon sugu ma. Kiribiti. E ye maa lankolon de ye. Bon, kɔrɔ, ni ma nin ku tigɛ, i y'a fɔ ma ko ɲamuden de woto filɛ. San bɛrɛ den wolonwula. Ni ma nin ku tigɛ, i k'a fɔ ma ko ɲamuden de woto filɛ. Kiribiti. Eh, Ala tɛ n ka E ta ka kɛ. sabali sa, Kiribiti. N to yen. Kiribiti. N to yen. Kiribiti. I ka ne ka di muso ma fiyewu, n t'o fɛ fiyewu. E ka kutigɛ in to ten sa. Dansɔgɔ ni ko. Dansɔgɔ. Ah, kukunkuru caman b'e bolo sa dɛ, Kiribiti. Ne ma foyi ɲini e Kiribiti fɛ diɲɛ kɔnɔ. Ne ni banajugu min bɔra tunga fɛ ka na, Kiribiti, ne ko dɔrɔn k'e k'o de furakɛ. Ne sera k'o furakɛ, kutigɛli ko tɛ wa? Ne yɛrɛ de b'u ku minɛ ka d'i ma, i k'a tigɛ, Kiribiti. Nka Kiribiti, i ni ce, i dansɔgɔ. Ne ma foyi ɲini i fɛ ni ne ɲɛ furakɛli tɛ. Sinbo yɛrɛ wolo, ne y'o de ɲini i fɛ. I bɛna ɲɛ ye. I b'a fɔ k'i ɲɛ de. Awɔ. I y'a fɛ ɲɛ de ka yɛlɛ. Awɔ. A non, kɔrɔ, i t'a fɛ ɲɛ yɛlɛ. O molobaliya kan ye. Ɛ, ne m'o de f'i ye o lon ko k'a fɔ n ko ne ɲɛ yɛlɛ, e ye mun de fɔla ne ye yan? E bɛna fɔ ko sen tɛ mala yan, bolo tɛ mala yan, ko ne tɛ ko kunna, et puis ko ne ye dangaden ye, et puis ko ne ye ka baara min kɛ k'o tɛ bɛnna fiyewu. Han? I ne de b'a fɔ yan ko i selila yan. Han? Bon, ni seli ye mun yɛlɛ, a fɔ ko Ala ye ɲɛ yɛlɛ kɛ, o de ka di ne ye. Ɔhɔn. Kiribiti. A fɔ ko Ala ye ɲɛ yɛlɛ, o de ka ɲi. Kiribiti. Ne la baara nin wuya le tɛ, ne tɛ wuya tigɛ mɔgɔ si ye so nin kɔnɔ yan. Ɔhɔn, ne tɛ wuya tigɛ mɔgɔ si ye so nin kɔnɔ yan n kɔrɔ. Et puis i la ɲɛdimi, i jɔ, n y'a filɛ, n y'a ɲɛ ɲɛ ta. I la ɲɛdimi kun fɔlɔ fɔlɔ. K'i to Faransi yan, i ni mɔgɔ dɔw tun ye baara la. Tiɲɛ tɛ? Han? Kiribiti, ni n'i bɛ baara yɔrɔ kɔnɔ, i ni mɔgɔw bɛ baara kɛ, manamanakan fɔ kuma kan, Kiribiti. Et puis i la baara mɔgɔ jɛma kun ka ca fiyewu. Kamalen dɔ de ye, farafin dɔ de ye, golofin dɔ de ye, o ye k'i bɔ i ɲɛ na de. Ee, Kiribiti. I dalen sunɔgɔ la, et puis dugumɛnɛ de ka sugunɛ k'i ɲɛ kan, mɛnɛmɛnɛnin de ka sugunɛ k'i ɲɛ kan, o de y'i ɲɛ fiyɛ ta fiyewu. E ka sabali. Manamanakan fɔ min b'e la, a t'e filan na. E de ye o ye, kalamu kalamukan dɔ b'e da. E bɛ ka kule ni jitumukan minnu ye, ni jitumuw kɛra komi e ta cogo, walahi mɔgɔ tun tɛ taa Jitumu, mɔgɔ tun tɛ tɛmɛ hali gitɔrɔn kelen fɛ ka taa Welesebugu la. E de bɛ ka kule kɔlɛ, i bɛ ka kule jɔsi. Jɔsi ye n terikɛ de ye, kɔlɛ ye karamɔgɔ de ye. Awɔ, n bɛ min f'i ye, ni kɔlɛ tun y'a k'e ta cogo ye, mɔgɔ tun tɛ kɛ kɔlɛ ka so. Ah, ni ka mɛn ko kari in kɔnɔ yan, ko mɔli ye kari kɔnɔ yan, adamaden ye taama na kari kɔnɔ hali bi, n ko kɔlɛ de ka wele k'a fɔ ko n ye sabali, ko n ye n b'o la n dusukun na. Ɔ, ne bɛ min f'i ye, han, sabali, n b'i deli, ya mɛn, i ka ninnu n'u k'u to yen, i k'i banba ne ɲɛko la, o de ka nɔgɔn. Bon, Atama, i ɲɛ tɛ se yɛlɛ la han, nɔnɔ min bolo sen, n m'a dɔn kumu na fɔlɔ han. Nɔnɔ kɛnɛ min bolo, a kan ka don kumu na, n bolo don kumu na tile 45, o b'a kɛ sisan, n'i ɲɛ kɔ a la sisan, ɲɛ bɛ yɛlɛ n'Ala k'i sɔn. 45. Kiribiti, tile 45. Awɔ. Ka nɔnɔ don kumu na. Awɔ. N'o banna, Awɔ. ne ka ɲɛ ko. Oui. I ye kutigɛli ko kuma min fɔ, a sɛbɛn ne yɛrɛ de ma sisan, sabu ne ɲɛ bɛ ko la ka ne ka tila ka ɲɛtigiya kɛ o kɔfɛ. Kiribiti, ne ɲɛ ka ko la, ne ka tila ka ɲɛtigiya k'o kɔfɛ. E Kiribiti, i tɛ siran Ala ɲɛ? I ka dɔn ko Ala bɛ maa fa. I k'i miiri diɲɛ ma don o don ko kura, don o don ko kura. E tɛ fɛn dɔn, i ma bɔ fɛn dɔnna yɛrɛ la. Jɔn tɛ fɛn dɔn? Han? Ɔ, i bɛ A ma fɔ to yen. I buramuso ni ka i ni b'i ka to yɛrɛ yen muso. A taa ma d'abord ni k'a to yen, i k'a fɔ ma ko ɲamɔgɔ den de wɔtɔ filɛ i ɲɛ nin na ɛ balɛ yɛrɛ de han ni n bɛna cɛ fara muso kan, n bɛna mɔ senɔ fila ta fiyan fiyan fiyan, i tɛ mɔya ko kɔ fiyewu han. Kiribiti, n b'i deli, y'a mɛn, i ka sabali. E muso i buramuso, ni ka t'u la, Ala kana to la fiyewu. Awɔ. Ni ka t'u la, o b'a sɔrɔ n t'i yɛrɛ wolo de tɛ fiyewu. E ka sabali, y'a I mɛn. bɛna mɔni ka yɔrɔ yɔrɔ fiyewu fiyewu, i da i to a kunjɛ la Awɔ, fiyewu. awɔ. I bɛna jutu min ka yɔrɔ yɔrɔ fiyewu, i da i to a kunjɛ la Awɔ, awɔ. fiyewu, mun t'a kɛnɛ na fiyewu, an na kɔrɔlen ma ban. Awɔ, e ka Han. sabali, e ka sabali. Denmuso, n kɔrɔ ye k'i nɛgɛ N bɛ han. k'i deli, e ka sabali, y'a mɛn. Batari i ne le ɲɔgɔn na han. E ka sabali, n buramuso. N burankɛ. N buramuso, aw fana, aw ka sabali, y'a N mɛn. bɛna taga baara dɔ la. T'i ka ci la. Parce que ne ɲɛ b'a la, kiribiti filɛ nin ye, kuma t'a ta ɲɛ. Awɔ, e ka Ayi, kɛ. kuma fɛ dɛ. E ka Parce que ne yɛrɛ ɲɛ b'a la, a filɛ nin y'a ka nin baara jugu kɛ min na nin ye, n burankɛ, kunko min bɛ ne yɛrɛ da la bi, o bɛ ne bɔ koyi. Kuma tɛ ka taa se kiribiti ka fɔ a t'a ka ɲaga ɲaga n'a ka ɲugu ɲugu fara ne ta kan. Kuma fɛ dɛ, a ka Awɔ. sabali. Kiribiti kɔni, n bɛ n y'a faamu, aw ka sabali, y'a mɛn. I bɛ kuma Jelika fana fɛ i fɛ. Ayi, a kɛra fɔ mɔsi fɛ, a kɛra fɔ mɔsi fɛ, a y'o to yen fɛ, a y'a to ma, jeli ka to ma han. Kiribiti. A m'a fɔ yan ko ne bila koro yan. Kiribiti. A m'a fɔ yan ko ne bila koro k'an tɔ kuma na, a b'a fɔ ko n bila koro. Kiribiti. E de ni Ala, ne bila koro. Kiribiti. A ɲuman tɛ n kunna. Kiribiti. Han. Kiribiti. A ɲuman tɛ n kunna. Kiribiti. An y'a to Ala ma. Ne balima de ye, n tɛ fɛ k'i labila, e tɛ fɛn dɔn. Jɔn e tɛ tɛ fɛn? Malangoloya dabila. Diɲɛ ma don o don, e de bɛ yɛlɛma la ko nɔɔsi. Don o don, e de bɛ yɛlɛma la ko nɔɔsi. Don dɔ la i ye mori ye, don dɔ la i ye kɔkisɛri ye, don dɔ la i ye soma ye, don dɔ la i ne yɛrɛ t'e sugu dɔn. E tɛ ne su dɔn han? Ee, n tɛ manamana ko la dɛ, n tɛ manamana ko la dɛ, n tɛ fɛ n daga don kuma la dɛ. I tulo bɛ na, a molobaliya kun bɔ n kan. N kɔrɔ, i fana ka musobakɔrɔ tafeti han, k'an bɛna ka di tafeti fana ma, n kɔrɔ, o fana ma ɲi fiyewu. Ɔhɔn, tafeti ka fisa jɔn ye? Ɛ, o kɔni to yen fiyewu, n sen sabanan ma ɲi dɛ han, n pied sabanan nin, o ma ɲi fiyewu, o ye danse yɛrɛ de tɛ fiyewu. N fan et puis n fan bɛɛ ka ɲi, mais n pied sabanan nin kɔni, non, o bɔra gosi fɛn fɛn la, o ye bi i muso ma ɲi. Ɔ, danga yɛrɛ ye kɔ, i t'i muso ma ɲininka ni ne ye cɛbakɔrɔ ye, ni musobakɔrɔ, i muso ma ɲininka la dɔrɔn. Ne ye min da a ka so kɔnɔ, a b'a lɔn sanpɛrɛ. An tile. Wari tile. Mama ni ce. Somɔgɔw bɛ di? I ka denbaya? Baasi foyi tɛ. An ba. Nse. An ba. Aw yɛrɛ dun? Baasi tɛ yen. Nse. Alhamdulilayi. Ne kun taara i ka cɛ bon na. Awɔ. Ne ma t'i sɔrɔ, ko a fɔra k'i nana yan nɔ. Awɔ. Awɔ. Ah, komi bi an ka repos de ye bi ye. An ka repos de ye bi ye, ko n ko n bɛna n reposer denbaya la yan bi ko. E karamɔgɔ Fode, ne dun mago b'e la bi. E mago bɛ ne la? Walahi, n mago gɛlɛmanba de b'i la yɛrɛ de. Ah, bi dun tɛ an ka baara don ye bi. Bi tɛ an ka filɛli don ye dɛ. Fo Ne don karamɔgɔ jumɛn sa? Fode, ah, don tɔw la ne bɛ baara kɛ mɔgɔw ye, mais bi kɔni n nana n lafiya an ka denbaya la yan bi. N'i ko ten. Awɔ. N bɛna kuma ɲɛf'i ye. Ne bɛ yɔrɔ min na, mun bɛ ne kan? Su man di, tile man di. Walahi. Ne nimɔgɔkɛ, o ɲɛ tana de ye ne ye. I jɔ, n ma mɛn. Ne nimɔgɔkɛ, o ɲɛ tana de ye ne ye. E nimɔgɔkɛ? Awɔ, ne cɛ. E cɛ o dɔgɔnin. O dɔgɔnin. Awɔ, a ɲɛ tana de ye ne ye. A tɛ fɛ ka ne ye. Ne bɛ yɔrɔ min na, ne bɛ kamanagan na koyi. O de la ne nan'i fɛ yen. Sufɛ ni n dara, n tɛ se ka sunɔgɔ kamanagan fɛ. Walahi. A wulila ka ko la dɛ. Ka baara jugu daminɛ Ka sa. baara jugu daminɛ yɛrɛ de. Sɔgɔma n'a wulila du kɔnɔ, a bɛ furaw fun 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 yɔrɔw la. Walahi. Ɔ, e cɛ ma baara min kɛ, ɛ ɛ a tɔgɔ di, i buramuso ma baara min kɛ. Walahi. Ɔ, cɛ min ye e furu ka na du kɔnɔ, o ma a ɲɛ tana kɛ e ye? Fo cɛ dɔgɔnin. Fo cɛ dɔgɔkɛ. Walahi Ala. A ɲɛ tana ye ne ye. Et puis fana, ni n dara su fɛ, fo n bɛ sogo kiribiti la. I ka sogo ka sogo a la. Ka sogo a la yɛrɛ. Walahi Ala. Ee a y'a daminɛ. Kuma dɔ la n bɛ sogo a la f'a b'i bolo ja ne kan na ne bɛ kule. Ne bɛ n pan k'ale wuli. Non a y'a daminɛ a y'a ka baara jugu kɛ daminɛ. Ala n'i ma ne dɛmɛ ne kamana gannen don dɛ. Ne ba komi n y'a f'i ye cogoya min na bi tɛ an ka baaradonya ye mais su in na bɛɛ parce que n ɲɛ bɛ nin ko in na cogoya min na i yɛrɛ bɔla ka kuma in ɲɛfɔ n ye cogoya min na ne yɛrɛ ye faamuya min sɔrɔ a la nin ko man tɛ ka bila ka dan da la mais su in na bɛɛ sini n bɛ layiru d'i ma sini i bɛ na n sɔrɔ n ka cɛbon na sini bɛɛ mais sani sini yɛrɛ cɛ su in na bɛɛ n bɛ kibaruya bɔ i y'a faamu. O bɛ diya n ye koyi n bɛ kamanagan na n'i ma n dɛmɛ walahi n mago bɛna sa n ka furu bɛ to a da fɛ koyi. Non ee ayi ee ne karamɔgɔ Fode ka kɔrɔn yala ka tilebin yala i y'a faamu mɔgɔ ma molobaliya k'an na an ka anw ka du kɔnɔ surtout yɛrɛ ni affaire fitinin de ye walahi nin ye affaire fitinin de ye. Walahi n b'a dɔn i bɛ se o la. Danna dɔrɔn e ka danna dɔrɔn nin ko in ɲɛnabɔlen don ka ban fiyewu i y'a faamuya ni Ala sɔnna ma a bɛ fɛ k'e kɛ cogoya min na e de bɛna ale kɛ milibalɔni ye diɲɛ bɛɛ b'a ye yan n'a ma samara sen fila bɔ ka bɔlɔn minɛ i ka tigɛ n na ne karamɔgɔ Fode de ko ten i y'a faamu sira bɛ i bɛ se ka taa. Ee ayi a ka ɲi sa ee o ka ɲi cɛ muso ninnu na ni anw ma wari d'aw ma aw bɛ wari sɔrɔ wa ee cɛ nin ka ɲi sa ee ala d'accord n bɛ sira ɲini o la ok donc ko n bɛ sini sini bɛɛ i bɛ na sini depuis 6 heures n bɛ soli ka na dɛ n bɛ kamanagan na cogo min na n tɛ se ka sunɔgɔ i t'a to tile ka kɔrɔta dɔɔni wa han kamanagan de bɛ n na ayi nin ko ɲɛnabɔra sa e ka da n na i ka tigɛ n na nin ko in kɔni n bɛ fu siri a dan na ne karamɔgɔ Fode de ko ten i y'a faamuya sira b'i bolo k'an bɛn o la awɔ ko n bɛ denbaya fo u b'a mɛn.